antara jelimuso ka bonya dama Mamadou Diawara avait partagé la Nouratina Bamako Kura alimentation Mamadou Diawara ka nyesi MCA Machoy Nanye folla soluma ambe folla se anga fan stop telegram WhatsApp ache ana muso demse ani mabakoro ambu befo dante folimina Nanye lufo Femi nyere Noye Mohamed Maïgaye Amdalaye Mbafou ka possessi directeur fou colonel major Foussini Keita me fouli bilibili la sama Nanya le fou Mbedo ministre de la sécurité intérieure kono le DFM le grand colonel me fouli la sama ka fouli la ministre de la sécurité intérieurement ka fouli la le ministre d'État, docteur colonel Abdoulaye Maïga. Une fierté aujourd'hui qui a su assurer l'intérim du docteur Choguel Kokala Maïga. Enfin, félicitations. Femme Karitalo Amba for New York. Malien diaspora tchena muso demse ani mabakoro ka foli la se au kelen bema Pemin DG amba fo dante foli mina Balma mama banga émission partagée amba befo kelen mo banga émission partagée Anga sujet page Mounoubia le jeune Kamara allait bien Kabala Togola Mahamadou Traoré allait bien Boumabel page année Radio Dakar Togola Premier technicien Lassine Diara allait bien Radio fréquence 96.3 Anga sujet clé Karim Keita a Woulela oh 7 fois de Bora Kaira Kafo Karimu Alini Mabinani Famille gouvernement américain Aye 7 fois pour 7 fois mon kono aye Mabinan Ayo Suganti Kaka Jalakili Boroka Jalakili kono Anga président Koro no Eladi Ibrahim Bokar Keita ale denga toga yero la no ye Karim Keita Guinée John toga yera Lassana Conté Guinée président Koro ale fina toga yera Mbalmaou Femi Alpha Koné Kofé Guinée n'a le Iran Ali Akbar Javidan ale toyira Iran ka lisila Ibrahim Kouchankisi ale fana toyira Ala Karam Azizi ale toyira République démocratique de Corée RPDC Femi Kim Min Choli ale toyira Dipak Java ale toyira Salvador ale fana toyira Kona Tunantu Castro Ramirez ale toyira Oscar Olado Castro oui ministre du travail ale fana toyira Mbalmao Antina do abela Mabinani dien kono Olu de toyira yuru kobala mi na yira la ka fo ko nunu e maye mamunu
ni y'u ka jamana janfa ka jamana sɔrɔta ka abuja nunu ye maa ye maa mun u y'u t'u u jɔyɔrɔw la ani makama mun b'u la k'u ka jamana nafolo ta k'a daji u ye jagokɛ siraw ta ka tila ka maaw bila yɔrɔ la min nana mankan nka Karim ta de b'an intéressé o de y'an ka impôt ye plus précisément le cas de Karim n balimaw don min na Karim bɛ taa Côte d'Ivoire o don Karim ni mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ yen nansara ko sariya so n'o ye Faransi ye ale ni Côte d'Ivoire sariya so u y'a yira k'a fɔ ko Mali justice k'a jɛyalen tɛ ko Karim tɛ se ka na a n'a nɔfɛ maaw ko kuma mun bɛ ka ta ka Karim n'a nɔfɛ maaw sɛgɛrɛ ko kuma basigilen tɛ ko Mali justice tɛ justice tilennen ye nka Ala ye tiɲɛ bange bi Ala ye tiɲɛ bange bi n balimaw fɛn min n'a ɲangili taara ka Karim sɛgɛrɛ an bɛna an da don a la k'a kalan mɔgɔw k'a dɔn min don n b'a dɔn bi an ka politiciens ye mun de fɔ nin na nka fɔra ko Karim yɛrɛ journal dɔ bɔra n'a ye ko mun ni mun de don an bɛna o kalan k'a lamɛn min don Karim Keita est le fils de l'ancien président Ibrahim Boubacar Keita, de l'ancien président de la commission de sécurité et de défense de l'Assemblée nationale du Mali. Keita a supervisé les dépenses de défense du Mali du février 2014 à août 2020, date à laquelle l'armée a renversé son père. Keita aurait utilisé sa position pour recevoir des pots de vin, céder des contrats à des affiliés qui lui ont par la suite payé des pots de vin et détourner les fonds gouvernementaux en payant trop sur les contrats de matériel. Par l'intermédiaire de son père, Keita aurait pris des dispositions pour retirer de leur poste des fonctionnaires qui ne soutenaient pas sa corruption. Keita a également ostensiblement organisé des pots de vin pour soutenir la réélection de son père. Après l'élection de son père, Keita s'est enfui en Côte d'Ivoire où il est PDG de Konijan Strategy Marketing. L'OFAC désigne Keita conformément à Léo 13818 comme étant une personne étrangère qui est un fonctionnaire actuel ou ancien du gouvernement ou une personne agissant ou pour le compte d'un tel fonctionnaire qui est responsable ou complice de la corruption ou si est directement ou indirectement engagé dans la corruption, y compris l'appropriation abusive de l'État. L'OFAC désigne également Konijan Strategic Marketing, basé en Côte d'Ivoire, pour être détenu ou contrôlé par Keita. Par ailleurs, Karim Keita est également présumé d'avoir organisé l'avènement, la torture et le meurtre apparent de Birama Touré, un journaliste qui enquêtait sur l'implication de Keita dans la corruption. Plusieurs témoins prétendaient avoir vu Touré dans une prison gérée par les services de renseignement du Mali, avec des signes évidents d'avoir eu brutalement torturé. Au moins un témoin a affirmé avoir vu le corps apparemment sans vie de Touré retiré de la prison en présence de Keita. Keita aurait fait pression sur un avocat pour qu'il ne prenne pas en charge l'affaire de Touré, tandis qu'un autre témoin affirme que Touré lui avait dit en prison que Touré avait été arrêté sur ordre de Karim Keita. Mbalmaw, munu koko Mali kura tɛ tiɲɛ ye, munu koko gɛlɛya bɛɛ, munu koko insécurité bɛɛ, politicien munu ko nkalon tara ka da olu la, olu ma foyi kɛ jamana in kɔnɔ mun bɛna ni tiɲɛli ye, olu ma foyi kɛ jamana in kɔnɔ mun bɛna ni lanɔgɔli ye, olu ma foyi kɛ jamana in kɔnɔ mun bɛna ni jamana kuma sulili ye. Olu tun bɛ régime mun kɔnɔ o woloden de filɛ nin ye. San 4 Karim ye marché minɛ
k'a détourné ka taa n'a ye Brésil wagati min na sɔrɔsiw b'a la ka bin wagati min na dugu b'a la ka jeni o wagati kelen y'a sɔrɔ opérateur économique dɔw bɛ ka Mali avion cargo Sekaza loué ka taa n'a ka kɔɲɔ jama ye kɔɲɔyɔrɔ la Karim mɔgɔ dɔw nommé n'a bolo minnu ni carburant marché tun b'olu bolo olu kun bɛna armée ka carburant o mɔgɔ dɔw kun bɛna citerne 20 u bɛ citerne 20 de ladon 20 dɔ in u b'o pointé k'o donna ka kɛ i n'a fɔ citerne 40 donna ka sɔrɔ 20 de ladonna mɔgɔw kun bɛ minnu ye polisiw ka chimisi guloki bɔman bɛ don CCREW na ani gendarmew u y'a facturé 5000 Karim kun bɛ mɔgɔw bila o poste la fɛn min ye présidence mobili ko ye waati min na Amadou Aya Sanogo wulila ka bɔ fanga la san 2013 ni gɛlɛya nana mobiliw jenina coup d'état sen fɛ Amadou Toumani Touré bɛ minɛ waati min mobili caman barikayɔrɔ mɔgɔ caman taara n'a ka mobili ye o waati kelen 2014 ko faso ka mobili kuraw san o y'a sɔrɔ agent de location véhicule bɛ Karim bolo Karim ka mobiliw de tun bɛ taa ministère la Karim ka mobiliw de tun bɛ taa o location de tun bɛ taa présidence la ministre tun bɛ voyage kɛ n'o de ye au lieu de État ka taa mobili kuraw san non marché bɛ di Karim de ma fɔlɔ a VOT dɔw tun ye 200 000 francs par jour mobili 40 tun bɛ se ka kɛ ministre dɔw ka cortège la ministre dɔw bɛ se ka 10 ta dɔw 5 ani voyage billet d'avion mission fɛn fɛn bɛ kɛ Karim ka agence de tun b'a billet di a ye ministre kɔrɔw wele u ka n'u jɔ Ala ɲɛkɔrɔ k'a sereya a y'u wele u ye mun fɔ nin na n'a kun y'a sɔrɔ ko justice malienne de kun ye nin fɔ u kun bɛ bɔ ka communiqué kɛ ko nkalon don mais américains de ye nin fɔ donc u da don américains na i ma politicien si bɔlen ka kuma i ma politicien si bɔlen ka kuma k'a yira k'a fɔ nin kuma min fɔra nin y'anw sɔrɔ fanga la nin y'anw de sɔrɔ ministériya la anw de ye dépenses engagé ɔ nka américains tɛ mɔgɔ jugu ye Mali justice ali gouvernement de ka jugu o de bɛ ka justice instrumentalisée k'a bila mɔgɔw la nka ni américains y'a fɔ o tɛ baasi ye i ma politicien kelen k'a fɔ k'a ye américains ka communiqué in démenti ko Karim yera entreprise dɔ créée b'a bolo Côte d'Ivoire n'o ye Konijan stratégique marketing ye o entreprise kelen de bɛ to Côte d'Ivoire ka marché traité Mali la yan commerçant wɔɔrɔ b'o wari fara ɲɔgɔn kan k'o labɔ o wari kelen bɛ tila k'a di mɔgɔw ma ka jamana dafirili ko boloda nka nin bɔra américains da olu tɛ nkalon tigɛ nka ne ni kun bɔra gouvernement da Choguel bɛ M5 de la Choguel tɛ Karim fɛ a tɛ Karim fa fɛ nin ye pression de ye n'a kun bɔra ministre de la justice da non u bɛ fɛ ka Karim don kaso la nka ko Karim kelen tɛ Karim ni mɔgɔw de don jɔn a t'aw yɛrɛ ɲininka ko Karim kelen tɛ a ye mɔgɔw bila yɔrɔ la minnu bɛ nin baara jugu in minnu bɛ nin kɛ jɔn de y'i ban Karim bolo ni ɲɔgɔnna dɔ ma appelé Idrissa Maïga RPM yɛrɛ premier ministre kun don RPM membre kun don a bɛ hakɛ to a ko ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ka tête de campagne ye ale de y'a yira a dɔn a démissionné la jɔn banna Karim Kani ma Umar Tatamli o don a ye walan sɛmɛ nka minnu sɔnna ka fɔta ma ka to a gouvernement kɔnɔ a tɛ bɔ aw ka yɛrɛ ɲɛfɔ américains ko aw taara k'aw bila yɔrɔ de la walasa aw kana ni pot de vin ye nin ye jamana da k'a kan tigɛ n bɛ to véhicule location kɔnɔna la o san 2014 jamana mɔgɔw ye mun kɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta san 4 kɔnɔna la ale ye 70 000 kilomètres a y'o de boli a ka voyage fɛrɛ bɛnna 15 milliards ministre minnu bɛ voyage mun k'o kɔnɔ o fɛnɛ montant bɛ yan Karim ka agence de tun bɛ billet di
voyage là, c'est l'État qui paye. Orati, agent de location, des véhicules, carrément comme véhicule. Au document ministère là. Gouvernement n'a sommet organisé. Sommet qu'on fait. Plus de 200 véhicules parado AX. Où y a ta cla. Car donc à fort. Mobile qu'on gueule avec Jamana là. Il y a un gars qui m'a cla, mon union est ni. Mon union campagne kawe. Dîner sera. La sera. Famba sera. Donc là. Artiste Mounumbu Fasada, ou un mobile de Montakakla, ou l'union côtière, ou Kara, sommet coffre, alco mobile mara, cardon, Jamana comme mobile guerrière, ayaton les mobiles nous blaye, cinéma, un mobile de mobile nous na, plus de dizaines de véhicules, marque Toyota, Aleni, Nissan, Patrol V8, ou Yatakakla, véhicule nous nous série AXI. Yakla, Nissan et Djigousson. Oh, bi, la classe politique malienne, il y a un ministre de l'Économie, il y a là, élection, insécurité. Karim vient d'être sanctionné par le gouvernement américain. Que dites-vous? Avec mon effort, avec son manque, quand il faut Mali justice, quand il a enquêté derrière pour appuyer la dénonciation du gouvernement américain. N'est pour les politiciens. Politiciens, il y a élection qui est. Au dessert, JT, couranté, avoir tarami, présent, ou le dé, ou le toyera, n'un crime économique nous n'a. Amouna a fait mes parents, Amouna a fait le gouvernement qu'on a, Amouna tout dit. Amouna faut mal justifier Nina. Amouna faut progrès général Nina. Amouna a politicien. Ko justice bina Karim ni ministre mun bolle no ko bingeruka adu fora o kuma Karim ni ministre do de barake munu nu ya Karim de mani bara jugu ni na o min contrat fone kumbe min contrat mun kono min yo exonerando de carburant o carburant ke marché le commerçant mun bolo ou ya mine oula abe opérateur mun bolo pétrolier mun bolo ou ya marché mine oula quand la carburant marché, ni État exonéré de 50%. Au lieu de la donner carburant, exonéré qu'elle fait. Jamana be jaka musaka doko, ko ata 10 millions là. Ko minu kuranga na tige. Barça bla ko central bu yere bulu. Wati client asro. Karim ni anofe mo do kumbe. Olu yere be ni koy na nyini. Ou bien tant que ta livraison que ministre d'Oba Kalama ou ba cautionné fournisseur d'Obe Nini minier d'Obe Boko Fekana qui permis de la Douma qui soit enregistré les bâtiments publics qui bon qui ferré ou demandé une cher. Oh mali politicien aye mon fort Karim Kanina ni fena galo wa Américain fena galo tigewa. Oh, Mali justice le Karim ko. Oye Djouga Asrae. Mali justice avec ni ministre ko. Mali justice avec Okmana Femie combat politique de là. Oh, Américain fone be de là wa. Américain y mi fo galondo wa. Américain y mi fo aba a galontiga wa. Américain y mi fo a repolo tiete wa. Un politicien bemi. Munu ngoko justice na ka ubemi munu ngoko procureur ubika galon taka dam rola ubemi ubesika mune fort bi mali justice contre cette dénonciation. Karim a dénoncé la kafo kaka avoru gelé là akan na folo manake dien fa Américain bolo de olu senda ka wona te je foima barsabla ka fato fangala ayi senda ko munuka donc ne be fait position ngabo ka justice soutenir nina. Ne me fait un politicien bon ou bien c'est mon effort mali justifié ministre mon semaine na Johnny Jondo atemale on boya doni ni tour sera après intérêt non
élection ko ministre nga boy premier ministre nga boy nga ako mara kono ako gouvernement kono ako le fiston national wono togo yera ni détournement na wani mo gore makere kani mo do de yake o ako tugo di sisa na kun fora ko ni ko yeshogel dendo yi saf sasro uye fambe ka réseau mine na kun fora ko ni asimi dogoni doye saf sasro uye fambe mine na kun fora ko ni murbo ko dogoni doye saf sasro uye fambe mine na kun fora ko ni wage dogoni doye saf sasro uye fambe mine na kun fora ko ni maliki jaw ka demseni doye kuma be fambe on ngala ni ga Karim Keita yi were jenyogon wujenyogon Karim Keita o kuma caman to law o ko Karim Keita de to yera ni na position aw ko to di aw kuma fanga ni kono o do o ma sa ngada ibe ka ide o do o ma sa ngada Karim ye comme aw be asinu conseil aw de nyogon te anga fara nyogon ka aw be se ka mun fo mali nga gele ala ni wari nunu dunnen ko fe aw be se ka mun fo oh dugu banymange baw dugu ko kalane baw sharia dona baw amunu kalana na ko jamana se ka joni droite ni ngara ka auto gouvernement ni 2014 2020 munu ku ministre ayaw yele ni nga aw munu ku ministre ayaw yele questionner ja aw be ku nominer do uniquement pour faire l'affaire de Karim ne be mo nga démission karama mo fla tatamli les premiers ministres du mandat du premier mandat est fait et là Djibril Boubacar Keïta appelé Idrissa Maïga à quoi a-t-il tenu nié alors wolo denyogo au kana fort comme le lycée imposé les cas alors wolo denyogo au kana fort oh mali politicien béni entra comment ko workele on est tara des centaines de milliards on dit que donc ngo ko boita boaka bla ulu klaka ko boaka tanai boa korola boa tesetu boa desera oh nga boy munke na boa boy bi abaka todi oh ja Karim ye sani ndeke ah commerçant Karim ye goyo san Karim ye forno banum san Karim ye superbe san oh fo Karim ye aramadon san ku go horia san ku makan san ah Keita ki fa flow san ki koro flow san ki teru san ki donu san ha da folomay na folomay ne bolo bi politicien ko nga bodi ka justice encourager contre cette dénonciation ne bolo au particulier nunganga fo asimima kana ni toy na fa be sembala en wole non ala ma chien bangi wakati na mbala ko bingara mo kan wakati na bika fo ne ko no ko c'est la chasse aux sorcières wakati na bika fo non unyamba de baula abuko abefe gumine abefe biuka na americain de ni fore ima politicien ke communiquer me ka ko ne kaloyi na domina mali justice mandat bo kama ou les journalistes wele nan sembala afoke anye muneke o ngapi abe mu famere on communiquer ina abe mu famere on communiquer ina to tata ne sala de Karim ta amoli do amo blackera angata brema turinina Fixi Dramé aye kuma tabale goji aye kosu beke ka auto fangala aw koko buyaba aw yoro aw ko duti buyaba aw yoro aw ko jamati buyaba yoro turakaw dengele turakaw de duti de lada de moba de kuma fol dilado jok mara ali siri Karim nga dossier d'Alain Tourati Ibrahim Tourati Brahma Touré dossier d'Alain Tourati 5 ans et ni alache
n'a ma da tubabu la an bɛ da jɔn na tubabu bɔra ka nin ɲɛɲini ka nin fɔ a fɔra ka bila aw journaliste ɲɔgɔn de tunna kabiri fixe a sɛbɛn u ye Dramé gɛn a bɛ Faransi a sigilen bɛ nin dossier in kama kunnafonidila foyi ma sɔn ka dossier in lɛ ta k'a taa fɔ ala ye Dramé ka tiɲɛ sigi a ma wallahi Dramé ala ye ka tiɲɛ sigi a ma i ye journaliste ye min ye tu es noble tu es digne tu n'as jamais cessé de parler de ce dossier il dira contrôle au président là il welela Dramé welela pour contrôle de Dama à 10 millions par mois Dramé a refusé. Comment se fait-il que le fils d'un président peut ordonner la sécurité d'État Cameroun doit enlever à comment faire allez Sini Dramé fait qu'on fait oh quand bien qu'on faut le dire Dramé seul a mené ce combat il était seul machine à son information ta carrière mais au belata aux journalistes c'est un journaliste n'a journaliste te ɲɔgɔn dɛmɛ Karim ye wari di minnu ma dɔnnen don Karim ye wari di presse minnu ma dɔnnen don o de y'a to fo ka diɲɛ wuli journaliste dɔw sɛgɛn transition fɛ dɔw ka contrat présidentiel la dɔw ka contrat primature la 5 millions par mois 2 millions par mois dɔw ka contrat FAPA la dɔw ka contrat énergie la dɔw ka contrat INPS la dɔw ka contrat an b'a bɛɛ kalama uniquement ils ont vendu leur silence au profit du mépris de la souffrance du peuple malien. On est des journalistes. On veut pas vidéo manuma. On nous manait, on nous bat fort. On nous voit journalistes. On nous voit calanendo. Dieu est en train de venir par là. Non, avec justice à Boloka, avec justice à Boloka. Dramé, il n'y a rien, Dramé est fou. Ni a même qu'on faut le dire là. Wallah, Dramé est fou. Il dit il faut ce corps. Eurokubi minaki ishira tunu domina ibola ya no donche iye kuma foro mina ameriko sinna kante choy ali kelima voilà comment ça s'est passé oh mais ali bi John be se ka bo ka kuma na politicien du même se ka bo ka jamana war tunu ka ministre sigi ka ministre wili ministre dɔ wulila u t'u wuli cogo dɔn ka na n'a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw n'a teriw ye u ye Mali sanu ɲini Mali ressources minérales u ye a ta ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ bi olu de ye contrat signé ni société u ye ka contrat kɔnɔna la partie qui garantit la redevance de l'État ni État contrat dima ou yoro nga sigi État ma ou yo boy quand entreprise wala blay ou yo quand entreprise créé ka contrat signé Francie et chaque année la partie des revenus à l'État qui s'élevait environ à 15 milliards au versé au de chaque année ou 15 milliards de sons nous ne voulons la mandat la wasongana américain ga et Mali du Corbatia qui est les dossiers des 46 mercenaires ivoiriens à dossier Djoubadjou. C'est un contrat minier de 1 milliard de dollars. Min transfert, ni Mangambora. C'est pour ça que Corba Ivoirien va sur ce gobla. Dorekan, Fongora Kumalakoui. Ou Minnoukmeni, ou Minnoukmeni Nord de là. C'est pas pour rien. Karim est allé se réfugier en Côte d'Ivoire. C'est pas. Aya Fodron, John est contraint signé. Ou Koumena, avec l'État ivoirien, John est financé Koumala, qui prenait 250 millions à chaque fin du mois. Allah le roi. Aya Nasran. Aw ma jɔ aw jogo la minnu ko k'u bɛ sariya dɔn minnu ko k'olu ye politicien ba ye k'u bɛ se ka mɔgɔw datugu a ka mɔgɔw datugu o se b'aw ye ka mɔgɔw si latunu o se b'aw ye mais bilahi ka tiɲɛ latunu ala m'o se da aw ma a ye jamana in don dingɛ bɛɛ kɔnɔ transition bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la bi aw ka gestion don
Transition de toro là. Awa gestion d'eau. Awa de la Karim dénoncé folo. Nga obese. Chorel D. Au logement social soro. On gagne Ibrahim Boubacar Keïta Dili. Ate ne venez partager. Aya partager. Aya partager. Ne Ibra Dili. Oh mais Chorel D toi il y a logement social là. Anya Douta la balata. Oh nga ni Ibra Dili accusé par le gouvernement américain. Il m'a politicien foyer ka communiquer ka ko le galoy ko Karim Mam Goshi imposé. Mais nous démissionner la moludo. Billahi ala te malien nga senge fouye. Ala te malien nga drome ni fla ke fouye. Dongo do ala ba aw ngol malien yi. Dongo do ala ba aw lebu malien yi. Dongo do ala subhanahu wa ta'ala aka seba ko na be tien da keneka. Karim avait pris un compte Karim plus de 10 millions par jour. Karim a mobile de location comme là. Ni a mobile bel franc. En raison de 200 000, 300 000 francs par jour. En mobile location. Plus de 10 millions par jour. En France, franchement, ça Karim dénoncé. Karim comme ça 50 millions de mobile kofu là. Allez, mon combat d'un français. Auto bien. Chaque jour, avec 50 millions de jets en espèces, il n'a jamais amadé qui de francs et war transféré mon il se méfie de ça. On peut bien. Aujourd'hui, on est venu à politicien. On est venu à Oudjo. Quand on est venu à Bobolo là. On est venu à Oudjo. Comme ça, tiens, banque. N'avez tiens, banque, tiens, ne m'en bi. On va communiquer. Pour dénoncer. Quand il a fait, on ne peut pas là. On ne peut pas baraquer. On ne peut pas ministre de force, c'est pas du maman. Ne nous pas façon fora. Quand on nous voit là. Amana ou toi vous yaketa, ah toi vous donta, toi vous bota. Sarkozy connaît la bi à 1 an de prison ferme. Il a été assis en résidence surveillée. Sarkozy connaît la bi. Parce que France politicien. Ou ta tout ka nem ou be pressionner ke au taille nous na fasa au taille couvrir les arrières ne ni to fora ne ma deme ne fena to be fort oh ko Karim ni muni e baraka kay mo do bla ro do la ko munu na ni Karim ndari mai au ko to di au du ne kala mo la bay au ni Karim faye baraka les membres du dernier gouvernement de Karim et de Ibrahim Boubacar Keïta. Ah, permis. Comment bien de ko aw de sigira ka Karim nga nafa dama ne ma fo Américain de afo. Ay bo, aka ko ne ka démenti. Na o tay mali koy. Ay bo aka démenti. Ay bo aka fa assimilé. Aka ngati daile pour soutenir le gouvernement américain contre cette dénonciation. Ne boulot des politiciens. Na pour me qui est politicien d'or télé politicien de d'oreille mami be jamana kungo ta ka da ayra kata partout créé dron parti fitinu parti kuntanu parti nous téteme et les CBC dobe bolo siège tout bolo et aujourd'hui on devait mali politique quoi fort après élection cantinina carte biométrique amadjenaye à élection na une keta avec keta texte mon fort charia violé là constitution sera élément ngane ni Karim me baraka nyonga fait kuma mfora galondo ay udato là ande kuye ibeka ministre uye kuma mfora tiete non udato là nga udabe muna Asimi kabe jidi mo ma asimi desera Chogel oka bana oka jum Chogel te boala ah Chogel ka farkan koni ama sigina bi Chogel te na tum able ma ka toy anga barake oh abe sa mo ne fo mali justice Karim ganna ko Karim ko mem ko de blay munu na surafen dama aja baga de Karim ko de wallahi baga de Karim na Karim ka au play Karim ki ba solima ka au plaga solike
aw de taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ mana arabuka e ma ye jɔn ne ma ye Karim de Karim Keita ne ma de Karim ye nka ni Karim ka ka fili kɔlɔn kɔnɔ a taa fili kɔlɔn kɔnɔ nka ni Karim ka ka suyɛli kɛ a bɛ suyɛli kɛ ni Karim ka ka faso janfa a bɛ faso janfa ni Karim ka ka mɔgɔ min den minɛ k'a faga a b'o faga ka waliden bɔnɛ a nin na aw mana wuli Tulakaw bonya bɛ ɲɔrɔ Ɲalakaw bonya bɛ ɲɔrɔ Sirifu bonya bɛ ɲɔrɔ nka a bɛ Sirifu denw si la tunu a bɛ Ɲalakaw den si la tunu a bɛ Tulakaw den minɛ hali sini n'a parti min wulila o tɛ Tulakaw ka so nka Tulakaw den tunna hali sini a bɛ se ka mun fɔ Mali justice ye Birama Ture ɲinini na parce que n'o kuma la samala o bɛ taa den Karimu na o t'u fɛla ye o t'u fɛla ye ɔ nka mun y'u fɛla ye élection don i k'o f'u ye mun de y'u fɛla ye Assimi gouvernement de consensus sigi mun de y'u fɛla ye an ka kɛ kelen ye mun de y'u fɛla ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ n balimaw a ye kɛrɛ bila u bɛ ka video signalé a ye ɲama mɔgɔ minnu bɛ ligne na a ye kɛrɛ bila u bɛ ka video signalé u bɛ ka video signalé a ye ɲama ka kɛrɛ bila u bɛ ka video signalé de hinɛ kafiriw don u lebu fɔtɔ u ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ ye u lebu fɔtɔ u ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ a ye ɲama a ka kɛrɛ bila u bɛ ka video signalé ɔ a bɛ mun de fɔ Assimi ye ko maaw ko jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ko nkalon don e ni ala cɛ jamana min kɔnɔ président bɛ sara président ka sara $150 o woloden de bɛ tila ka milliard détourné ka bɔ ta des centaines de milliards ala bɛ hɛrɛ da o jamana ɲɛ la cogo di fa saralen don den bɛ ka suɲɛli kɛ terikɛw bɛ ka suɲɛli kɛ sindiw bɛ ka suɲɛli kɛ Karim kelen de bɛ ka den yan Bokar tɛ yan i bɛ ka Bokar tɛ wa Karim dɔgɔnin tɛ yan jɔn de la ka se Karim dɔgɔnin ma Karim dɔgɔnin hali sini a bɛna ka ci na Bamakɔ ye ka taa maliyɛn tɛ hasidi ye koyi maliyɛn tɛ bin mɔgɔ kan Karim kelen tɛ i bɛ ka den polisi lisi Karim sɔrɔsiya lisi Karim énergie concours Karim INPC Karim Kanam Karim AGFO Karim SDM Karim aéroport concours Karim billet d'avion frais Karim mobile location Karim Dentounou Karim torture Karim journaliste Sani Karim mɔgɔ bɔra place la Karim a tɛ bɔ a kuma aw ko maliyɛnw fila i bɛ ka gɛn nin na ko tiɲɛ tɛ ko la révolution du M5 c'est faux ala ye tiɲɛ di M5 ka révolution ma ala ye tiɲɛ di Achogel ma ala ye tiɲɛ di Assimi ma ala ye tiɲɛ di Maliki Diaw ma ala ye tiɲɛ di la révolution du Mali ala ye tiɲɛ d'a ma fa b'a ta den b'a ta teriw b'a ta patrouille b'a ta association b'a ta ONG b'a ta Dieu vient de ala tɛ sunɔgɔ n'a ko ko a bɛ ala ka kɛlɛ kɛ k'aw bɛ ala ka kɛlɛ suyɛ k'aw bɛ maliyɛnw ka hɔn kɛ fu ye ala bɛ bɔ n'aw lebu ye ko Karim ye wari di walasa a fa ka tɛmɛ Karim ye wari de di ka maaw san jɔn opérateur économique dɔw bɛ yen olu kun taara Assimi opérateur économique dɔw taara Abdoulaye Mayiga ka tagali la olu ka dossier filɛ tribunal la hali sisan olu bɔra kaso mari la ka taa a ye kumaw lakɛ vous étiez avec des anciens prisonniers aw ko k'a bɛ Mali jɔ vous pensez que nin ye Mali jɔ sira ye aw tɛ hinɛ maliyɛnw na ka hinɛ maliyɛnw n'u denw na aw tɛ hinɛ Mali cɛkɔrɔbaw la aw tɛ hinɛ Mali jeunesse la a t'aw miiri a k'a dɔn k'aw bɛ sa don dɔ a t'aw miiri a k'a dɔn ko denw de b'aw bolo a t'aw miiri a k'a dɔn ko musow de b'aw bolo Mali dugu dɔw la walahi i bɛ ji de bɛ d'i ma i b'a sigi buruburu b'a jukɔrɔ bana gɛlɛya ka maliyɛnw faga aw de b'a la hali bi carré kɔnɔnaw la ko yɛlɛma tɛ kɛ f'an ka sigi Faransi ma an ye front dayɛlɛ ani bɛɛ
Antisa kele koro amalaka djien kele niye Francis kele iye djien kele niye Francis kele iye dine kele niye Francis kele iye lada kele niye Francis kele iye jamu kele Francis nanga dje san keme nani abse ko rebo bolowa abse Francis lawa billahi ni madayir la ci fuyi amone luko halala te dore de aw faw bana Francis la kumi tu se bana Francis la Cheba Balak Francila, elle a dit Sangmartal, elle a dit Samuel Touré, on est à toi vous Kenya. Au bonheur à Mounier, à Doko en train pour vous Kenya. À de Tissi, notre malien à la Lobessi. À Congo, Malongo Kuba Mounou. À Toro, Malon Kuba Mounou. Donc, quand nous voulons là, pas de juge d'instruction, on est d'un bon élève flanina. Aw mun nga boka ni tienini woni tempo na nina avec pour dire sera fait avec tien fo sera fait katane ka kausa koyi dasira to mala ngani kera americain yeni fo wallahi mali politicien be sera to bunya fo ka fa il dit non jamais ça ni nous kumbura justice de là ça soit sur communiquer flip en bref on n'est pas d'accord. On veut une justice, non, une justice sélective. Un maintien fort. À la BFR. Ah, t'es bon, comment? Quand vous faites mon coup, mais baraka, t'es comment? Malem, avec bi émission, en bas à Dayan, ka folie, en interninke, en la babe. Oh. Ndonga mfasa kumbala ntaka mfasa kili ndibekala politicien na yaw soro ere orla yana ka bo funa e Karim ngani dénoncer oh no te na yaw soro aba fam